Bon, ko dɔ ko ale bɛ kɔfɛ wagati bɛɛ, an b'a fɔ an ka derisu kɔnɔ ko hijibiya. Bon, ko hijibiya ye jumɛn ye? Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ: wa kullu hizbin bima ladayhim farihun. Hijibiya de de jama jama n'u farala ɲɔgɔn kan sira kan, hakilinaw kan, bato cogo kan, diina baara cogo kan, baara cogo minnu ni hakilina minnu ni kuma minnu n'u farala ɲɔgɔn kan, o la u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni o de ye, u jɛna ni o de ye. U ka hakilinaw fana, u ka baara cogow fana, u ka bɛta cogo minnu ni hakilina minnu b'u bolo, u tɛ kuranna kɔnɔ, u tɛ sunna kɔnɔ, u tɛ sarafu ka taabolo kɔnɔ, u b'a fɔ ninnu de ma ko hijibiya. Jamakulu jamakulu n'a farala ɲɔgɔn kan hakilinaw la, bato cogow la, akidaw la, dusukunnasiriw la, minnu tɛ kuranna kan, u tɛ sunna kan, ala fahamu salafu sali, u b'a fɔ ninnu de ma alihijibiya. A kɛra sa y'a organiser ka ɲɛma bɔ aw la, ka kɛsiw dilan n'a bɛ wariw bɔ k'a k'a la k'a ka kow kɛ, o a kɛra sa a ma nin kɛ, o n'a kɔni farala ɲɔgɔn kan nkalon ka fɛn ka fɛn min delila t'a la kuranna ni sunna ani sarafu ka faamu la, nin de tɔgɔ ko hijibiya. Ayiwa, hijibiyaw fana, u ka hakilinaw dɔ ye mun ye? Olu haminen tɛ ni tawhidi ye, tawhidi t'u bolo fɛnba la. Olu ka waajuli adabu, jogow ko, furu ko, u ka waajulu bɛ ninnu de kan. U ka hamiba tɛ tawhidi ye, ka waajulu tɛ tawhidi kan, i ka hamiba tɛ tawhidi ye. Hali n'u ye tawhidi fɔ yɔrɔ min, u b'a gɔrɔbali fɔ de. Mais min ye ka tawhidi fɔ ka pereperelatigɛ mɔgɔw ye, ka fulankafoya fɔ ka pereperelatigɛ mɔgɔw ye, u t'o kɛ. Hali n'u kumana ni tawhidi, u b'a gɔrɔbali fɔ de. Hali n'u kumana ni musirikɛ, u b'a gɔrɔbali fɔ de. Bɔli bato man ɲi, musirikɛ man ɲi, a kana filanan fara ala kan. Mais u t'a hatanbanciya, u t'a faranfansiya. Hijibiyaw ye ninnu de. Ayiwa, olu de ka taabolo de fana bada faama kɛlɛ, marasiw ka bɔ faamaw kɔ ka kɛlɛ kɛ, ka faamaw kɛlɛ, ka bɔ faamaw kɔ ka marasi k'u nɔfɛ. Hijibiyaw de ka hakilina y'o ye. Olu de ka hakilina dɔ fana, u ka waajulu kɔnɔ, u tɛ ba don sunna ko la, ka sinsin sunna kan, ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma, ka sinsin sunna kan, ka sunna fɔ ka jɛya. U ka hakilina t'o ye. Olu kɔni, jama bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min dɔrɔn, an bɛ jama sɔrɔ cogo min ko an ka kafiriw kɛlɛ. E ko ye silamɛ, n'an bɛɛ ko la ilaha illallah, an bɛɛ ko ye an ye silamɛ. E ye sufi ye o, e ye rafida ye, e ye kaburu batola ye, e ye mawuludikɛla ye, e ye bidakɛla ye, tellement k'an bɛɛ ko an ye silamɛ ye dɔrɔn, an silamɛ dama bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn, an ka kafiriw kɛlɛ. Nantafiqu ala, ayiwa, nistami ala ma antafaqna alayhi wa naziru ba'duna ba'da fi ma ikhtalafna fihi. U ka aqida filɛ, u ka qaida filɛ. N'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, ne ka hakilina ne ka bato cogo ma kɛ kelen ye, an ka wujura di ɲɔgɔn ma o la. E ka to ta kan, ne ka to n ta kan, nin ka to a ka mawuludu kan, nin ka to a ka rafida kan, nin ka to a ka siya kan, nin ka to a ka sufiya kan, an ka wujura dɔ ni ɲɔgɔn na, bɛɛ n'i ka hakilina, bɛɛ n'i ka taabolo, an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn. An bɛnna min na, an bɛ bɛnna saliko min na, an bɛ bɛnna hijiko min na k'o ye farida ye, an bɛ bɛnna sun minnu na, an k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka bɛn olu la, an ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais an bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ min, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min, an ka wujura di ɲɔgɔn ma. I b'a fɔ nin de ma ko qaidatu jahabiya. Bune Usaimin ko qaidatu kasabiya, ko nin ye qaida min ye, kala qaida juguba de filɛ nin ye. Ayiwa, hijibiyaw filɛ ninnu de, o de filɛ ka jamana fa tewu tewu. Hali jamana ka sunna karamɔgɔ caman filɛ ka fara olu kan nin hakilina de la. Ni sunna tiɲɛna, sunna karamɔgɔba caman bɛ yen, sunna wajurukɛ caman bɛ yen, u filɛ ni hijibiya in de kɔnɔ. Ni hakilina de y'u ta. U ni sufuw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni mawuludikɛlaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni kaburubatolaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u n'a bɛɛ jɛra, u n'a bɛɛ bɛnna, u bɛɛ bɛ biro kelen kɔnɔ. Hali n'u kerecɛnw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ birow ni fɛnw kɔnɔ, hakilinaw la, diina ka kow la. Hijibiya ye nin de, hijibiya kɔrɔ ye nin de, u ka kayida filɛ nin de. An ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, an ka wujura di ɲɔgɔn ma. An bɛ bɛnna min kan k'o ye diina dɔ ye, an bɛɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tawhidi t'u bolo fɛnba ye. Siriku kɛlɛli t'u bolo fɛnba ye, ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma o t'u bolo fɛnba ye, ka bidiya fɔ ka cɛjuguya ka mɔgɔ bali ka bɔ bidiya ma o t'u bolo fɛnba ye. Olu kɔni ka waajuli an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min dɔrɔn, a ye furu cogo fɔ, furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ, denw lamɔ cogo, mɔgɔ hadamadenw jogo, dɔlɔw minni ni dɔrɔguw fɛn, a k'o fɔ. Aw ɲɛ t'u ka waajuli la. Waajuli yɛrɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔ sisan. Nin sunna karamɔgɔ belebeleba minnu tun bɛ tawhidi kɛlɛ kɛ, ka sunna defa, ka bidiya kɛlɛ, ka siriku kɛlɛ, o karamɔgɔba caman a y'u cogo lajɛ jamana in kɔnɔ. Depuis u donna nin tɔn ninnu na, waajuli yɛrɛ dabila la, a t'u kan mɛn. Waajuli bɛɛ yɛrɛ dabila la u bolo, tɛ se ka foyi fɔ parce que u bɛ tɔn ninnu na. E tɛ se ka mawuludi ko fɔ k'a ko kari parce que ani mawuludikɛla bɛ tɔn kelen na. E tɛ se ka kaburu bato fɔ k'a ko kari, i ni kaburu bato bɛ tɔn kelen na. E tɛ se ka sufiya fɔ k'a ko kari, i ni sufu bɛ tɔn kelen na. E tɛ se ka rafida seba naani ka seba naani fɔ ka dankara la parce que a bɛ tɔn kelen na. Kole kele kole dara u da la, u tɔw yɛrɛ dɔrɔn, hali u bɛ bɔ k'u bɛ dawa min kɛ dɔrɔn, foto ta. N'u taara yɔrɔ min dɔrɔn, sigilen bɛ awa yɔrɔ dɔw la, u b'u foto ta, u b'a cari. U bɛ mobili kɔnɔ yɔrɔ dɔw la, u b'u foto ta, u b'a cari. A y'o ka situ lajɛ kɛ, foyi tɛ yen ni foto tɛ. A tɛ hali wajuli mɛn, a tɛ ojo mɛn ko tawhidi foto de filɛ nin ye yan, sunna foto de filɛ nin ye yan, bida ko karito de filɛ nin ye yan, fusiriku fo ko karito de filɛ nin ye yan karamɔgɔw bolo. O ojo bɛ ye wa? A tɛ ye. O ye wa hijibiya ye nin de ye. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.